أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون. وعليكم السلام ورحمة الله. على كفولنا هنا نبغى بركة بوما، على كسان هردام، على كأنكشام مشبما، على كلابان غنيمانتي، على كأنود دم، على كأنقدم بيا كأنسقوي، على كلاهور ماكوسو. صلى الله محمد. سلم. سجرا نوبانا. نعم. أمنا كلامنا مثلا كلامنا منه. أيوه. على كلاكو. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. ما معني ما سجى بركة دموية، سجى بركة علي. نعم. أكو كوكرا من أسدى إليكم معروفا فكافئوه فإن لم تستطيعوا فادعوا له. مما ينمى كأويه أكاتك سرا ناتك سرا أي دوغاي على كلا بعد دوغاي importance بعد بالا على كلا بودون على بعد ما دينكشي على دي مين أفنى نيه موتو نوي دعاتنا أبي منه نيه هيرك موي نوي دوغ كيدر أبي منه. الله أكبر. donc ma bodon ali docteur yi defani ma yi mangani anga sara parce que alete malangulun fe malangulun jeni ma min tabe dro mo ba ke te fenge mai o de malangulun ala kila tufe ni mai fenki ati sara ni ma se do kai o ye fembadi ani appelle lancer donc kurangola an lamina kosuba ya suru ya tiga facture min gama o koni obana facture kurade nanasa amma nyon hakilla jigi kabla parce que fendo na ba fo mo we ambe ba don kurango yemi iskilen baka obina nai iskilen taka obina nai foni imagine ni dunya jeni watu bala folo mais kamogo makono otala sisa obina omana avertisi demande ma dron le temps na ni mata obina tike kono wadi besena anga ni wa hakilla jigi anga demso ye baraka kusba ambufo sorbo ye baraka kusba ambufo musukrobo ye baraka kusba wallahi ambufo amedama da mufo de baraka kusba on ta don we ala de badon ala be femin kalama dron ambana o wasara doniye o wasara wasai ali don o demisa no transfert ga ta kemenandi kwa ngo ko fara kura sara ngo ga to ka to kana fa ngala bi to do ngon bala semo do bena tane muso mzendo atara ka tamfo ka kema fladi kwa ina fara kura sara ka. Allahu akbar. Kema flafla na ni bodi atobe to de atote to be bande kema flafla ni ma kema flafla disa anga chopta e chama ene chama ta an ba duwa kilimin ba da kimanani o fa bayda barga ka duwe amma barga da we ka tlaka yirula kuna kwa factory wala no wari wa bi worodo drama kimanan ro ne baje wa bi worola ambo la sat la moma limi ngo ki bina factory mne ka tasra wallahi o daga nere ko ni le ka nere ka fay be wardi ko baka o ya bul farajo ga war farajo ka danay kana factory mne ka tasra o do daga bon kosbe o do daga bon kosbe angone ambe ka fonyoy na make na mi ma ma bu yella ka ka anyi ba fle minu na ka ana su ma ka dun daw ko ka mine ka sara o fene te bashi yo wala sidna bakari sidna bilal maboli sidna bakari abu ayra mali ma bu ayra ko aywa ma ka ayra ma aywa minum dona salamiya la kapro yumina o ba ko la zaba baro fo be surtout ale jon chamandiya baro fay aywa asgilen ba don la sa ala kra tibina sidna bilal la o be ko la zaba to ka had umayya bisan dakun o hadun itla ala kra yoy ayo minge Allah hadun yunjika hadun yunjika
yar ma fi ma shi to ta ahadu na alate ni ya arab ko ngon na dron kuma do ba nyewol ma kuma do dulen bala ma min ahadin ma ko da o te ma to ma bi ahadun o te ma to ha ولم يكن له كفوا احد وتم ما توي احد على كلمه بدرون توي اسكي ماشي ما فلان على فلان غبنا احد على كراكو احد ينجيك اسكي نسكني سكي سنا بغار سكي لمبه كوم يبا دوم ما من بي على كو كداي يفنو يبرادي بسرعه يبا لا كرات كده ما كرف حالي ما فاي اما ادرس الله كنت من قصر بلال لا زبا ايوه وتقال له فيلا فاك وربي الله كن ما نما علي لا اله الا الله بلال انت بدال بك على بك بتقول احد نكو احد يمني كشي لا كوني بلا عين بس سيدنا بكر كوني هنا كوي ايوه سيدنا بكر كوني هنا كوي ايوه مين هنا كوي كما فلاتنا ايوه ayo doro mi kola mi sara la kila de awulla kata kasso kata furuko fasaruna kablakum ايوه kabli kata nasro umayya bekka sidna bilal lazaba الله اكبر sidna bakar ka akuche akwe fina nim fandaina sa nteina la jini ya kiyama e di ango jomme kiyama nteina la ايوه nakadi ta kuma bo sidna bakar ko jeri be jeli fe ايوه ako ni wari mfafo ari akom ika jonge bangi mbi fe mo de fe sina bagar ko ko pe ako ni jonge ni suro kafiridu ni chigo beke ala jugu na fanga ka tubi na tura mi yafa mama ke horonye au ka te kafiri adabla ko ko te ko ni ibo de fe ako ni odi makatla ka jeli faraka ايوه ni odi ma jeli faraka ايوه ate faraka ayo de di sina bagar taraka so ako wuli gadi mati kesere ikafir ke nyota asere ay sedna bilal di sedna bakar ma anana ka so adal mu mabola kan no ay jida ma yiko ma fi ndo kana ako bo tala kala segere aleta borala ale ya hawronya ala kala makande koso makan ba adama dem la ka barake ima rabba ko inna min al bayani la sihran ski ما كتلين قاعد ما دين بلا بارا لك جو الله اكبر ألاقو كرمة ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يميون ثم بعد ما دين بلا بارا جو نيكو إسب الله ما دو كان يسكي كرفة نيشتاني أسكي كرفة نايا فنايا في يبي ولستان كيبي بارا جو ما دي فوق كمي ألاك ناكو ما دي حاجة فقط ألاك نسكر سيدنا بلال كان هوني أنا ننجوين الله ودو سو بارا دو با بكد موقف ماي ايوه ودو كو سامبا ني دم زوم في نمنو مبسكا دانغا فاكتير مني ها وابي ورا كمن نان كاج او كتاسر دم زوم يرب سكي فار نيونغا نمو كي نبو دو دون نبو دو دون نبي سكي فرانغا ولا من بدي كو فرانغا ام تولو سغره نان ترى مو نان فاكتير فلاني اباكا تشومي ما سكي لينا وابي نيونغا ستانغا سرا مو دم زوم دو والله مبولا كله تبوي كم دم زوم بودو كام بودو كافله دو كان anga femene wal manu sega min dama anga facture sara kuray ngone radio en kuram mangati to tinya badu salama bede bela jelenga to tinya ba on to tinya do anga sa on taka do ala o ba ko nya don ma de on te manya poy pour tant fe nambo chike bitiki tamalo nambo fe fo manu be hinala kana karamango ni mene gadu o kanya o gwan sande bina dam yoro o mimbe dimba mbe ma kemani ko ebo balo no min diri baso woro be be ko kono ma tedi ga on naka cha ay o do ala sago islamu asago ya bala ni ngoni demson ambaw don église da ro la mena wuli ka sey ani place nyo kala fe demson be amul yoro don amina solumo ايوه الله كان بسبب امين يا ربي الله كان بسبب امين يا ربي الله كان بسبب امين يا ربي ودو ام بد بن ينو في ايوه radio ko ina ambe be nge kurangola odo ala mambe da sama aywa makira de la kan nyondo ke wa foka se
ka wari ɲini silamɛw fɛ ka diinɛ a t'a fɔ o fɔcogo la dɛ a bɛ yirali de kɛ i m'a ye Salman al Farisi n ko jɔn kun don kiraw bɛ yen wagati min sahabaw bɛ don silamɛya la don wari tɛ mɔgɔ bolo hali surafana ka gɛlɛn u ma nka sa u ni u ta ye ni adamaden ni kɛra i ta ye Seydina Ali ko mɔnɛ tɛ don i la adamaden ni ka k'i ta ye ni ni kɛra i ta ye i bɛ wari don i ni fɛn bɛɛ cɛ Salman al Farisi nana a wulila Alakira ɲini de kama a bɛ k'o ɲini u y'a fɔ a ye k'a bɔ tuma sera k'a bɔ arabu jamana kan a ye arabuw ta to arabu jamana kan a y'i bilo ko y'a minɛ k'a kɛ jɔn ye k'a feere ne m'a f'i ye ko maa kelen fanga t'i la maa kelen si fanga t'i la n'i ye kelen ye sabali n'i ma sabali ni mɔgɔw ye tɔgɔ di ma n'i jamana u b'i gon de sisan k'i bɔ a la foyi tɛ bɔ a la a bɛ tɛmɛ i kɔ diɲɛ tɛ maa ta ye diɲɛ tigi ta ye Ala Ala kelen pe dɔrɔn de ta don tiɲɛ Ala kelen pe dɔrɔn kira y'a fɔ sa tuma min n'a ni ka kuma surunya yi an ka arabe ka ca ma ani kira ye ɲɔgɔn ye don min a y'a sɔrɔ kereciyɛkɛ dɔ b'a bɔra o fɛ yen o ko ne i karamɔgɔ tɛ ne i bɛ ka min ɲini ne tɛ n tɛ kira ye bi n tɛ kira ye sini i bɛ ka min ɲini a bɛ bɔ arabula de parce que a bɛ taa bɔ yɔrɔ dɔn a bɔ tuma sera n'i y'a ye n bɛ taamasiyɛn saba f'i ye fɔlɔ n'i y'o ye mɔgɔ min na o don a fɔlɔ ni n'a ye ɲɔgɔn ye nisɔnkadi a b'i kunbɛn ni nisɔndiya ni yɛlɛ ye fɛn bɛ kɛ komi i n'a wolola kɔnɔ wolo kelen na k'o ye kelen ye a filanan n'i ye saraka d'a ma a t'o dun abada o tɛ fila ye a sabanan n'i ye hidaya d'a ma a b'o de dun naaninan min bɛ yen taamasiyɛn dɔ b'a jagi la i n'a fɔ wɔlɔ ɲaga o bɛ yen n'i y'o ye maa min na o de don i poro kan o de y'i ka ko tigi ye o de bɛ se k'i lase Ala Salman al Farisi wulila dɔɔni u y'a minɛ ka kɛ jɔn ye ka na feere makan yɛrɛ sugufiya la a don kira ka ko daminɛ a t'a dɔn o taara n'a ye Madinɛ a bɛ jɔnya la a bɛ jɔnya la Yahudiya min bolo a bɛ ka baara kɛ u ye kira ka wagati nana bɔ ka kira kana Madinɛ kira donna Madinɛ dɔrɔn a carina Madinɛ foroda bɛɛ la a bugukun bɛɛ a carina ko jamana laban naba ɲuman nana k'a bɛ karisa fɛ yen dɔ bɔra dugu kɔnɔ ka taa Salman al Farisi ka patron sɛgɛrɛ olu bɛ dugu o bɛ dugu baro la Salman al Farisi bɛ ntamaro la a bɛ ka ntamaro labɛn ninnu bɛ ka kira baro fɔ a y'i to k'o mɛn k'a to ntamaro sanfɛ a ye mun kɛ a jiginnen ka bɔ ntamaro sanfɛ min ye kuma fɔ a y'i den k'o tigi ɲininka ko k'a sa nana a bɛ yen a ye tile kelen bila ka tile fila ko a ma tigi kɛ ma u ko nabi ma kura min nana Madinɛ n bɛ taa fo a ko taa yɔrɔ bɛɛ a ye ntamaro dɔ ta ntamaro la ka taa n'o ye a nana don Ala kira ka yɔrɔ min kɔnɔ kira y'a filɛ ni nisɔndiya min ye a ko nin ye taamasiyɛn fɔlɔ ye kelen u ye sigi baro kɛ bɛna wuli a ye ntamaro bɔ a ko nin ye saraka ye nin minɛ Ala kira y'a den kɛrɛfɛ k'a di saraka dunnaw ma sahaba minnu b'a kɛrɛfɛ parce que k'an k'a dɔn adamadenw tɛ kelen ye Ala yɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu ka taa saraka dun Ala ko ten k'olu bɔra mun na ko saraka ye adamadenw ka dɔgɔ ye a man kan ka don olu la kɛra man ka saraka dun a y'a di minnu ma olu y'a don a nege b'olu la cɛ a seginna a taara a ye tile damadɔ kɛ dun a ye sira ɲini a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka baara ka sara min bɛ d'a ma n'o y'a ka dumuni ye ntamaro ye a y'o ntamaro fara ɲɔgɔn kan o ɲuman ɲuman k'o kɛ segi kɔnɔ ka musuwari bir'a da la k'o t'a bolo ka na n'a ye ka na kira fo a y'a kun bɛ nisɔndiya kelen ye o ye baro kɛ a ko nin ye hidaya ye hidaya de yɔrɔ a ye fini bɔ a da la ka kelen de kɔnɔ k'a bila a da a ko nin ye sabanan ye saba ma dafa sa a tɔ tora nin yeli ma u taara su don yɔrɔ dɔ la a y'i to ka nin ye Ala kira la a ye nin ye Ala kira la min kɛ a ko siga kɔni t'a la sa ko min fɔra n ye k'o de ye komi ale tɛ maa ye n'i bɛ girin k'i pura kan n'anw don n'an bɛ girin k'i pura kan i ma di ko n'a fɔ n'a ma n bɛ girin k'a minɛ o tɛ Ala kira ye dɛ a ka girin munna hayiba dɔ de dalen b'a kan Alahu Taala bolo hayiba o ye mun de ye hayiba ye fɛn dɔ de ye n'Ala b'i fɛ a bɛ bonya façon dɔ da i kan ni mɔgɔw y'i ye o bɛ k'i fɛ nka sɔrɔ o bɛ siran i ɲɛ hali wulu fatɔ a tɛ hayibatigi kunbɛn a n'a ka fa bɛɛ ni fa hayibatigi ni wulu fatɔ bɔlɔn fɛ wulu a bɛ taa fa nɔ in fɛ
ni bɛ taa ka sira fɛ hali an ka fato n'o ye hayibatigi yɛrɛ b'a fɔ nin ye fato de nin ta ka jugu ni ne ta ye a b'i den kɛrɛfɛ tɛmɛ Allahu akbar an bɛ se k'i girin ka taa fɔ suden ma na taa mais a y'i poro ala kɛra la a ko ne ye maa min ɲini o de ye ne fa ni n ba a bɔra ni kuma ɲɛ ye k'a fɔ a nana u y'a kɛ jɔn ye cogo min a y'o ɲɛfɔ a tɛ sisan delikɛla dɔ bɛ na foyi tɛ ne ka so o b'a fɔ anw ɲɛ i b'a sɔrɔ nkalon don foyi t'a n'a ko k'a muso banna n'i b'a nkalon don a muso banna tɛ n'a ko n fa sara nkalon don a fa nkalontigɛlaw don ninnu ta n'u ye min fɔ kɛlaw de dalen b'a la a ye nin fɔ a ye min kɛ ne tun bɛ kɛ den ne bɛ jɔnya la o de la o yɔrɔ bɛɛ ala kɛra ni hinɛna la a ko a fɔ i ma t'i kɛ k'a ka i kuma bɔ wari f'i ye ka taa ɲininka d'a ma ne ye mukatibu jɔnya ye sa والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم ان علمتم فيهم خيرا واتوهم من مال الله الذي اتاكم تمام من ناين فعل كلا كا فا اما تيكي ادو اسكا فما تيكي نسا مين كو كا تافو نوكو كو مين بكو بكي ناي دما بين البكي ناي دما بين البكي النفو تمام من هنا ابولي دمنين كسا اسكي اكو ما تيكي n'a sɔrɔ e tun bɛ se ka ne ma yɛrɛ fɔ ni wari min n'i bɛ se k'o fɔ ne ye matigi kɛ yɛlɛlafa b'i jan ne k'e kuma boli wari fɛ yen ayiwa a ye nin ye yɛrɛ dɔnbaliya ye nka sa t'a dɔn min y'a don nin da sigi a t'o dɔn ale ma a m'a minɛ sabako ye ale ma n'i dɛsɛ k'a bɛ sunɔgɔ wa tuma bɛɛ jɔnkɛ bɛ na matigi kɛ n kuma b'o de fɔ a bɛ wuli k'i sigi a ko min ye muhalu ye dɛ a bɛ to k'o de ye sogo la n'a fɔra wuli k'i sigi su kelen su fila su sabanan dugu jɛlen a ko cɛ na yan ko ne k'i kuma bɔ wari de f'i ye wa ko ɔhɔn a ko i bɛ n tɛmɛ ju 3000 i b'o turu n ye n'a bɛɛ minɛna k'a bɛɛ minɛ n b'i hɔrɔnya ayiwa donc n'a fɔra min ma nkalon don n'a fɔra e ba ko nkalon don Madina jɔn bɛ se ka tɛmɛ ju 3000 sɔrɔ cogo di k'o turu i bɛ baara min kɛ mati kɛ sara tɛ d'i ma i tɛ baara kɛ ba wɛrɛ fɛ ka sara sɔrɔ n ye nin fɔ a y'a fɔ a ye min kɛ ntɛmɛrɛju 3000 o yɔrɔ bɛɛ ala ka bon ni fɛn bɛɛ ye Allahu akbar min kulli shay'in o de kosɔn ni fɛn fɛn silamɛkɛ ye a kana i dépasser ala ka bon n'a ye i bɛ ala min nɔfɛ fɛn bɛɛ fɛn ni fɛn bɛɛ ye nin ye ala fɛ yen fɛn bɛɛ a bɛɛ ye fɛn ni a fɔra a ye dɔrɔn a wulila ka na fɔ ala kɛra matigi kɛ n ye fɛn fɔ a ko ma sɔn n ka sa bi a sɔn na ko n ka damadɔju 3000 turu ko n'o minɛ na k'a bɛ n kan hɔrɔnya ala kɛra ko Allahu akbar ko Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ a ye sabaw fara ɲɔgɔn kan i ye kuma min fɔ ne to ayiwa a ko an balimakɛ filɛ nin ye a wulila anw de ɲinini ɲɔgɔn u y'a kɛ jɔn ye a n'an ye ɲɔgɔn ye a tubira an bolo a donna silamɛya la a ko sisan sa a matigi kɛ ne y'a fɔ n k'a k'a fɔ a matigi kɛ a k'a kuma bɔli fɛn fɔ a ye matigi kɛ ntɛmɛrɛju 3000 de fɔ k'a k'o ɲini ni min bɛ se k'a dɛmɛ a nana taa nin ni min bɛ se k'a dɛmɛ donc i kan don ne ye ntɛmɛrɛju 100 di dɔ ko ne ye 200 di dɔ ko ne ye 50 di dɔ ko ne ye 20 di dɔ ko ye 40 di dɔ ko ye 10 di denmisɛnnin dɔw sɔrɔla ko ne ye ntɛmɛrɛju 2 di hatɛ 2 i b'a di masa min ma a ka bon o bolo ka tɛmɛ e kan i b'a di ala min ma a ka bon o bolo ka tɛmɛ e kan n cini ale de b'o kunbɛn a m'a fɔ dɔrɔmɛ kelen i kana jɔ a la ni dɔrɔmɛ kelen n'i y'a saraka ni ala y'a minɛ a b'a kɛ komi soden a b'a lamɔ i ye dɔɔni fo ka taa soden kɔkɔ alikiyama don i ma na a b'a fɔ ko e bɛ nin soden in dɔ ma ko ayi i ye dɔrɔmɛ kelen min di fantan kama karisa ma se ne ma o de filɛ nin ye a minɛ i ka yɛlɛ a kan o y'i ka sara tigɛlan y'i bolo nin fɔlen ala ka taa ko cɛ ma k'a ka taa pipiniyɛri dilan dabaraju bɛ turu min kɔnɔ kɛ min kɔnɔ fɔlɔ sani ka taa turu don ma ko a ka taa a ka matigi kɛ a ka foro yira a la a ka dingɛ sen a dalen bɛ ala la a kɛra dalen bɛ ala la ale ye dɔgɔtɔrɔ de fɛnɛ n'i ye dingɛ sen i bɛ nin k'a kɔnɔ ka ji kɛ k'u sɔn tuma min ni dingɛ cayara a n'a fɔ ala kɛra ko ayiwa ko dingɛ cayara a ko baasi sini n yɛrɛ bɛ taa i ka foro la nka kuma lamɛn dɛ a bɛ f'u ye ko ntɛmɛrɛdenw bɛ maga u b'a kilo 1 feere dɔrɔmɛ 400 riyali 400 riyali 400
o ndamaro be yume ko kira bule ndamaro jumi non turu ko shido do odi ajway riyal ke manani o be jël madala ci batana woro akilo kele mo be giro ga barga ko so fota se mo min gara min do sele kira ko sama ko amanata ambal magi gafurula sabo trana feski kira yisigi dinga falo dala ay min fani ala cela yo fo ni man yega yiri be sa na ci ete fam bo ete uka angrente uka angrente Allah de baax antum tazra'unahu am nahnu azari'un ibe ñok se min dala de ba fale fuit se ga fale ni ala taski ayamne ay folom ne bismillah ay otu te bena ay doram ne ay fem da bemne na kele masala ndamaru juto to rab bafla ani kemesba wosorla oturla to tora jele kemolum la anane ala kera ko to kemolum la nyere odi alere odi na le ka odi ka ba ndiko nyongo misikile ko karawo to ende ben di abano o ba di ale koso ndamaru jumi nata Salman al-Farsi a horo yana ninde dini la dilika ala kira kuma ka dini ni ala kira wala kira kile foi jashi lende arabu jamana ga tme jonka horo ya lenka jonka horo ne ite dala ite horo shi bien soro ala kira Salman al-Farsi ya ben de la minge ako ni ma titri dini ma mawten titri don aywa khandak don ako Salmanu minna ahlal bayt afalla shi ruga nga che Allah patro ya foka ba faruga ba no bo jiyan ko betani ni ado ama in islamo fe aywa o kan deme ni munye anga kuran war ko aywa ngo nyino fe ambal make bien nanga directeur amira kuma dama akada ko yafla fanye inshallah mais ustad Mahmoud Diko fali yatafaddal ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على رسول الله سلم يا رب لك ما صاب امين يا ربي لك يرم ما نقرا امين يا رب لك امين اللهم صل على سلم اللهم صل على رسول الله سلم لا اله الا الله لا اله الا الله اسلامو استاذ قربانا كرم غايا فتو ولا هلا كلي ندو mi kurango ina nye ayo aferaw ni dabali do tige porque ko nka noya inte dore ande la ka haklina do soro o ya nye carte do dla barsa ko ina war chayra la hala ya min besse na ko war boyoro ngili ka gelen tuma dol dem sen do nana ande me carte ko ina anye carte dla ka sigiro chamangala Allahu akbar baduru carte be ba flata be ba gelen tabe keme duru tabe keme flata be ngomna benin garamoye ayo kana kuma anga je ka konye di islamuma shasa ni ala sona nale malaka fo nale ada barka ma ingal inshallah ni ala sona akoni sababa bebe inshallah ko inga seka ke feye ayo aka fegeya kana giriya mawku barsa kuran ko inga gele ni factory yo nyogon soro doni a wari be chaya na sera wa keme yirkawma asara libe gele o ni e fere carte de la lendo aba radio islamique laya do be soro ni ala sona ankara mo yere fe inshallah ma blay inshallah mo min seraka aywa hake minta keme fla tado keme duru tado wa kelen tado wa fla tado
amma ñini ka anya hakla min soro la wode ka carte ko nke kudayi watu wati ni ma min wulla ni ba fa ka radio deme ni nana o carte insa o be ke sababu yi abe deme sam ni Allah subhanahu wa ta'ala son ma wode kunye kuma yi amma fa ka kuma min fo anda fa ka kuma in janya ka karamo bla ka do darsula ni ala sona aka do faraka inshallah do faraka aslamo ambal make Mahmoud Diko yi min fo el da nga directeur yi ayo ako bien fait on fait avec bil hunka ayo wa husn siyasa ayo ni adama de nikiya no dona koko la abenya politique nyuma mana do koko la abenya na fara politique o de adama de misaka ngen chumi ngani mi on tate ngeni yele on tay ala ko de fem barabe no ya mo comme anye ami pibe nga blap keneka anya bara dem ne ka bini 1975 a bara dem nan fe wala en 80 est-ce que c'est nga kata 80 kana blessé na shirgay ambe kata 80 ni sanje we samuwa ani sanduriye ambe ka barake ni yora mun gele yara gornon kunda wa fanyi parce que jamana be dembe islamé abe l'islam sera islam makola dron na dalem bi la dron ba tu kala ni ko mun gele na sera islam mo bala dron abe noya ale ko chama noya mbulu ko me nye dum ka cha mawte kelin fento te kelin femi kelin wi allah yi na bo la fento be be bi siga dla am sa be ni ka bara baso tondo bi islam tondo o chama bala ngasa mi pi dana min so lolu bolo mo yoro ni ko ki bo bolo ka tana yoro re bi la senge fanem am bi mo yoro ko do mi am jeda nga tongo otma nga to fraton wala ka no konte chorba mun yeddo ke ami pi allahu akbar ala kala ma fu ko duwo kila de be duwo do ye miye na ye minya o nyana duwo na ye minya o nyana na ye minchi o chena o duwo min kera chorba fe ami pi bara min kera misru kono duwo min kera o duwo ba ambo o ba ambo na islamu na fe fo ere ai do mo ko ro anya ski ka fo radio la anga Quran tikara saninga ngule ay wa bina ni ko so ko ro kera yo tikero ni kelena bo fem mboga minum badi o ba ala fe ko jugude le meson men ba ala fe o ba fe o ba la men o ba suyi ni fem men fo ko am mo ko ta o dale mbala ski muso biya na fara ko abi ko ta dro o dale mbala o ra tamba banga wajuli kelawe o kana fo ni dungola ka be fo ti ala tiam bo ko lu fo dro anya bo ya soro nay bilibili soro bilibili otma ambal make min fo carte de la lendo habla ayo o ya la je mo ni bermado carte do biya o wa duriye ni ma mba fe kota ibn ota sango shenkele e bo war sara lo bla kesla o bla kesmi no de ga Quran no sara o be ka ni radio fanchena be ko o sara barakela manum biya o sara be boala ni ma min be ni mago be carte mi ba fly ibina obia carte mi bakile ibina obia mi e kema duriye obia mi e kema sabai obia mi e kema fly o carte biya ibn uta ni uta e to be sebe na marato ko no rishibe dima ni min sebe na ka fangono e resider kono abana o tawro be don oh ni ma sebe resider kono sa mun salo yor be soro de la alma ki shara ka bo mun salo ma ala ka ambe sabo ma ambal ma di ko e min fo o de ni angani famu dem song ani musor baw aw mun be sona ci or baw nanu ka jufa yu tay nun ni yu tay parce que ni ma ni tay dro sedna ali ya fo monete duila monete duila ni tay atara sube barake amsu ko balo anaka de maya balo nyin ni ko so abi ake ka nyore dama do ka kana ba juru dala ko nta juruta nen ni enta na na juru le na jamanguna ha mais ni na kono na bol ni ni enta musika ta barake me bin bar ngala lado maka barasare bodu mudiri no munum be dine baraba ala be nim fene ke chugo didi uga baral inna al burara yashrabuna min kasin
كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا جنون يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا نينا باك نون على دكوسو ما بارك على كوسو يسرا جيل ما على بلو اباب بكلمه فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى من مثقال ذره نيوكه على نيبال ابي سرالا ni here do ni toro do anye bala wa bisa la ala ka be sa sa di ko ni nyama ni jaranye mo na ni me kan ni faru ka bulu dala ay ba ni wala da kuray inshallah aw nga sa demi zo ngala ya min fo nga facture min bian folo so de ta se ka tantima nga facture nga sara folo diko ma sha Allah wa drama marhaba aywa alhamdulillah diko aha أيوة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما جدليات اليهود يهودية وكسر منهم كراسة أمنا دود الله دينكم كا أيوة وإلى جانب ذلك الدسي وبعد وكمن نمي ما يمين أنها كافوش توريتا من الله كابر على يورو حق يلا ويتشكوي شيء قال على كلا كوما بلى نعم تشيلو ولكنكم نسا أودي أحدثتم أودي كوكرا سيني وجحدتم أو إنك لك ما فنا فيها فمن بيت توريتا كونو مما كبري فونا أخذ الله على لا يدو من منك عليكم أو ما من الميثاق كبناك الله يدو جلونا فيها توريتا كونو وكنتم أو كنكرا منها كابن كتابوينا ما أمرتم وكنتم ما أي فلا جو ما أمرتم أو يا مري أن تبينوه وكتمتم أي دوليك منها توريتا ما فنا أمرتم أو يا مري أن تبينوه للناس مويه فقالوا وكو معاندين من فايت ماسو غافو كان غريدك إنا نأخذ بمن نينجا مما فنا في أيدينا فمن بأمبلو فإنا على الهدى بكنا سرادك والحق بتشيادك ولا نؤمن تلي بانيرا بك بإيه ولا نتبعك تتويقو فأنزل الله تعالى رب الله تعالى القرآن آياتك فيهم قولوا لا قل أكو حقيقة فو يا أهل الكتاب يا كتابات دونجو لستم أو مكة على شيء نبى فويكا قبل الدين لا أيوة حتى تقيموا التوراة فاك التوراة كيريجو والإنجيل فاك الإنجيل كيريدو وما فاك فهم كيريجو أنزل فهم من جيجي إليكم كتا أوما من ربكم أوما يورو ولا يزيدن كثيرا منهم ما فهم والله فهم من يهودية وجيري شابنا أيوة أنزل ويفهم من جيجي إليك كتيما من ربك قبل ما يورو طغيانا أبنو جيري داندبنا وكفرا الكافر يلا فلا تأس هيك أنا فجلو على القوم موكا الكافرين ما منهم كده كافرية أيوة وهذا النهام بن زيد مين عم بن زيدي أتوا النبي أنه نالك راسكره يجادلونه أبقى عليك راسه فقالوا أكو يا محمد أما تعلم يلا إما دونوا ما الله إلها إما دونوا فو على بك كفر عليك فقال رسول الله عليك لكو الله ألا لا إله مش مك إلا هو فناكر كريه بذلك من به بعثت وينتشي قبل ما ولا تفعل ده عليك وإلى ذلك أتو كلمة أدعو بأوله أيوة فأنزل الله تعالى على قرآن آجي قل أفوله أي شيء فنج من بي أكبر نو كبو شهادة شيري على فمن الشيري كبو شيري بي أيوة قل وجابي نو ما جابي دي ما فويه الله على دكبو شهيد bon نيغو الله أبانو ما جابي الله كله شهيد وشيري بيني نشة وبينكم أنا أوشة وأوهي ويوهايك إلي كان نما هذا القرآن نو قرآن وين وهاي كان نما لأنذركم أو بغبغالي به نقرآن ومن نما هو بغبغالي ناي بلا ناس لا ما نما سم ما ين ذالا أفويتك أصلا نما بدو كلنا نما قرآن كامل الكلام ده ينقل تيما أيوة أئنكم قالوا أو لا تشهد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون. وعليكم السلام ورحمة الله. على كفولنا كهنا نبغى بركة بوما. على كسان هردام. على كأنكشام مشبما. على كلابان ونيمانج. على كأنود دمه. على كأنود دمه كأنسقوي. على كلاهور ما كسر. صلى الله محمد. سليم. سجرا نوبانا. نعم. أمنا كلامنا مثلا كلامنا منه. أيوة. على كلاكو. من لم يشكر الناس لم يشكر الله. ما معني ما سجى بركة دموية سجى بركة علي. نعم. أكو كوكرا من أسدى إليكم معروفا فكافئوه فإن لم تستطيعوا فادعوا له. مما ينمى كأويه أكاتك السرا ناتك السرا أي دوغاي على كلا بعد دوغاي importance بعد يبالا على كلا بودون على بعد ما تنكشي على من أفنى نيه موتو نوي دعاتنو أبي منه نيه هرجع موي نوي دوغ كيدرا بمنيما. الله أكبر. donc ma bodon ali doctoré defani ma yin mangani anga sara parce que alete malangulun fe malangulun jeni ma min tabe dro mo ba ke te fenge mai o de malangulun ala kila to fe ni ma fenki atki sara ni ma se do kai do ye fembadi ani appel lancer donc kurangola an lamina kosuba ya suru ya tiga facture min gama o koni obana facture kurade nanasa amma nyon hakilla jigi kabla parce que fendo na ba fo mo we ambe ba don kurango yemi iskilen baka obina nai iskilen taka obina nai foni imagine ni dunya jeni watu bala folo me kamogo makono otala sisa obina omana avertisi demande ma dron clé na ni mata obina tike ko mo de besena anga ni wa hakilla jigi anga dem so ye baraka ko so ambufo sorbo ye baraka ko so ambufo musukoro ye baraka ko so wallahi ambufo amada mufo de baraka ko so on ta don we ala de ba don ala be fɛn min kɛra ma dɔrɔn an banna o wasara dɔɔni ye o wasara wasa ye ale don o denmisɛn dɔ taara an sɛgɛrɛ ka taa 400 di ko an ko ka fara kura sara ko k'a tɔgɔ fɔ k'a tɔgɔ kana fɔ n ko ala b'i tɔgɔ dɔn an kɔni b'a lase mɔgɔw ma dɔ fana taara ni musomisɛnnin dɔ a taara ka taa an fɔ ka 200 di ko a ye ne fara kuran sara kan. Allahu akbar. 200 na ni b'o di a tɔ bɛ to de a tɔ tɛ to a bɛ bande 200 ni ma kɛmɛ fila di sisan an ka cɛw bɛ taa ye caman ye dɛ bɛ caman ta an b'a di 1000 minnu b'a di 400 o ye fɛn ba ye dɛ barika ka dɔw ye an bɛ barika dɔw ye ka tila k'a yɛrɛ u la ka facture wɛrɛ nana o wari 260 dɔ dɔrɔmɛ 400 dɔrɔn de b'a cɛ 260 la an b'o lase a tilamɔgɔw ma ni min ko k'i bɛna facture minɛ ka taa sara wallahi o de ka ne yɛrɛ kɔni ye o de ka ne yɛrɛ k'a fɔ i bɛ wari di mɔgɔ ma kan o y'a bolo fara ɲɔgɔn kan wari fara ɲɔgɔn kan n'a ye ka na facture minɛ ka taa sara o dɔ da ka bon kosɛbɛ an kɔni an bɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye n'a ma kɛ ni mɔgɔ ma b'u yɛrɛ la k'a kɛ an yɛrɛ b'a filɛ minnu n'a ka kan an na so ma ka don daw kunkolo k'a minɛ k'a sara o fana tɛ baasi ye o Seydina Bakari Seydina Bilal mabɔli Seydina Bakari y'a bɔ a yɛrɛ ma de a ma bɔ a yɛrɛ ma koyi ayiwa a ma k'a yɛrɛ ma ayiwa u ye minnu donna silamɛya la kafiriw y'u minɛ u bɛ k'o lasaba a baro bɛ fɔ bɛɛ ye surtout ale ye jɔn camantigi ye a baro bɛ fɔ a ye ayiwa a sigilen bɛ don la sa ala kɛra tɛmɛna Seydina Bilal la u bɛ k'o lasaba a bɛ to k'a fɔ ahadu Umayya bisan da kun o ahadu ni tila ala kɛra y'o ye a y'o ye min kɛ a ko ahadu ni yunjika ahadun yunjika
yar ma fi ma shi to ta ahadu na alate ni ya arab ko ngon na dron kuma do ba nyewol ma kuma do dulne bala ma min ahadin ma o ko da o te ma to ma bi ahadun o te ma to ha ولم يكن له كفوا احد وتم ما توي احد على كريم في درون توي اسكي ماشي ما فلان على فلان غبنا احد اسكي على كراكو احد ينجيك اسكي نسكني اسكي سنا بغار سكلمه كون بعد دوم ما من بي على كو كداي يفنو يبرادي بسرعه يبالا كلات كلام ما كرف حالي ما فاي اما ادرس على اكون اتمنى كسربك بلا لا زبا ايوه وتقال فيلا فاك وربي الله كن ما نماي علي لا اله الا الله بلال انت بلال بك على كنت اهدو نكو اهدو من كشي ذلك كوني بلا عين بس سيدنا بكر كوني هنا كوي ايوه سيدنا بكر كوني هنا كوي ايوه مين هنا كوي كما فلاتنا ايوه ayo doro mi ko mi sara la kila de awulla kata kasso kata furuko fasaduna kablakum ايوه kabli kata nasro umayya bekka sidna bilal lazaba الله اكبر sidna bakar ka ko che akwe feyna nim fandayna sa ndeyna la jini ya kiyanwa e di anga jomme kiyama ndeyna la ايوه naka di ta kuma bo sidna bakar ko jeri be jeli fe ايوه ako ni wara mi fafo ari akom ika jonge ba mi fe mo de fe sina bakar ko pe ako ni jonge nsoro kafiridu ni chiko beke ala jugu ina fanga ka tubi na tura mi yafa ma ke horonye aw ka te kafiri adabla ko ko te ko ni ibo de fe ako ni odi ma ka tla jeli faraka ايوه ni odi ma nga jeli faraka ايوه atafe faraka ayo de di sina bakar taraka so ako wuli gadi mati kesere e kafir ke nyon ta sere ay sedna blal di sedna bakar ma anana ka so adal mu bogola kan no ay jida ma yiko ma fi ndo kana ako bo tala kra sere aleta borala ale ya hawroni ala kana makande ko so kuma kan ba adama dem la ka barake ima rabba ko inna min al bayani la sihran ski ما كتلين قاعد ما دين بلا بارا لك جو الله اكبر على كرمه ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يميون ثم بعد ما دين بلا بارا جو ni ko isaballa ma do kan si kele ni shetani asi kele na ya fo ibe wuli sak ibe bara ju ke ma di boke comme ala ka kuma de yaga ko ka ta ala ka sagare sinna bilal kan horiya ni njoy la odo so bara do ba ken ma ko kuma ايوه odo ko sa ma ni dem zone fe ni mo no mbise ka nga factory mne ha wa bi woro ke men nan kajje o ka tasara dem zone yere bisiki far nyonga nu mo ke ne bu do don ne be do don ne be se ke faranga wala me di ko faranga am to lu segere man tara mo nga factory flani aba ka chugomi man sigile ngina wa bi nyonga sitanga asara mo dem zone do والله مبولا كله دبوي كم دم زوم بودو كام بودو وكافله دو كان عنها فهمنا ولا ما نو سجى من داما عنها فكتير سرا كراين غنا رجوين كرام مانغتي توتني بدو سلام بلا جلنga توتني با توتني دو عنها ساون تكادو على وباو كان يدون ما هو ده أنت كمانيا كوي فورتان في نامبو تشيكا تكتاملو نامبو في منو بهينا لا kana karamango ni mene ka duwo kanya o gwansa de bina dam yoro o mimbe dimba mbe ma kemeni ko ibo balo no min de riba so woro be ko kono ma tati ga na ka cha ay o do ala sago islamu asago ya bala ni ngoni demson ambaw don église da ro la mena wuli ka sey ani place nyo ka refe demson be amul yoro don amena solumo ايوه الله كان بسبب امين يا ربي الله كان بسبب امين يا ربي الله كان بسبب امين يا ربي odo ambe ben yinu fe ايوه radio ko ina ambe ben yinu kurangola ايوه odo Allah ambe da sama aywa ma kira de la kan nyondo ke wa foka se
ka wari ɲini silamɛw fɛ ka a t'a fɔ o fɔcogo la dɛ a bɛ yirali de kɛ i m'a ye Salman al-Farisi n ko jɔn kun don kiraw bɛ yen wagati min sahabaw bɛ don silamɛya la don wari tɛ mɔgɔ bolo hali surafana ka gɛlɛn u ma nka sa u ni u ta ye ni adamaden ni kɛr'i ta ye Seydina Ali ko mɔnɛ tɛ don i la adamaden ni ka k'i ta ye ni ni kɛr'i ta ye i bɛ wari don i ni fɛn bɛɛ cɛ Salman al-Farisi nana a wulila Alakira ɲini de kama a bɛ k'o ɲini u y'a fɔ a ye k'a bɔ tuma sera k'a bɔ arabu jamana kan a ye arabuw ta to arabu jamana kan a y'i bilo ko y'a minɛ k'a kɛ jɔn ye k'a feere ne m'a f'i ye n ko maa kelen fanga t'i la maa kelen si fanga t'i la n'i y'i kelen ye sabali n'i ma sabali ni mɔgɔw ye tɔgɔ di ma n'i jamana u b'i gon de sisan k'i bɔ a la foyi tɛ bɔ a la a bɛ tɛmɛ i kɔ diɲɛ tɛ maa ta ye diɲɛ tigi ta ye Ala kelen pe dɔrɔn de tɛ tiɲɛ Ala kelen pe dɔrɔn kira y'a fɔ sa tuma min n'a ni ka kuma surunya yi a bɛɛ ka ca ma ani kira ye ɲɔgɔn ye don min a y'a sɔrɔ kereciyekɛ dɔ b'a bɔra o fɛ yen o ko ne i karamɔgɔ tɛ ne i bɛ ka min ɲini ne tɛ ne kira ye bi n tɛ kira ye sini i bɛ ka min ɲini a bɛ bɔ arabula de parce que a bɛ taa bɔ yɔrɔ dɔn a bɔ tuma sera n'i y'a ye n bɛ taamasiyɛn saba f'i ye fɔlɔ n'i y'o ye mɔgɔ min na o don a fɔlɔ ni n'a ye ɲɔgɔn ye nisɔnkadi a b'i kunbɛn ni nisɔndiya ni yɛlɛ ye fɛn bɛ kɛ komi i n'a wolola kɔnɔ wolo kelen na k'o ye kelen ye a filanan n'i ye saraka d'a ma a t'o dun abada o tɛ fila ye a sabanan n'i ye hidaya d'a ma a b'o de dun naaninan min bɛ yen taamasiyɛn dɔ b'a jagi la i n'a fɔ wɔlɔ ɲaga o bɛ yen n'i y'o ye maa min na o de don i poro kan o de y'i ka ko tigi ye o de bɛ se k'i lase Ala Salman al-Farisi wulila dɔn o y'a minɛ ka kɛ jɔn ye ka na feere makan yɛrɛ sugufiya la a don kira ka ko daminɛ a t'a dɔn o taara n'a ye Madinɛ a bɛ jɔnya la Yahudiya min bolo a bɛ ka baara kɛ u ye kira ka wagati nana bɔ ka kira ka na Madinɛ kira donna Madinɛ dɔrɔn a carina Madinɛ foroda bɛɛ la a bugukun bɛɛ a carina ko jamana laban nabi ɲuman nana k'a bɛ karisa fɛ yen dɔ bɔra dugu kɔnɔ ka taa Salman al-Farisi ka patron sɛgɛrɛ olu bɛ dugu kɔnɔ sigilen bɛ dugu baro la Salman al-Farisi bɛ ntamaro la a bɛ ka ntamaro labɛn ninnu bɛ ka kira baro fɔ a y'i to k'o mɛn k'a to ntamaro sanfɛ a ye mun kɛ a jiginnen ka bɔ ntamaro sanfɛ min ye kuma fɔ a y'i den k'o tigi ɲininka a ko k'a sa nana a bɛ yen a ye tile kelen bila ka tile fila ko a matigi kɛ ma u ko nabi ɲuman kura min nana Madinɛ n bɛ taa fo a ko taa o yɔrɔ bɛɛ a ye ntamaro dɔ ta ntamaro la ka taa n'o ye a nana don Ala kira ka yɔrɔ min kɔnɔ kira y'a filɛ nisɔndiya min ye a ko nin ye taamasiyɛn fɔlɔ ye u ye sigi baro kɛ bɛna wuli a ye ntamaro bɔ a ko nin ye saraka ye nin minɛ Ala kira y'a den kɛrɛfɛ k'a di saraka dunnaw ma sahaba minnu b'a kɛrɛfɛ parce que i ka kan k'a dɔn adamadenw tɛ kelen ye Ala yɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu ka taa saraka dun Ala ko ten k'olu bɔra mun na ko saraka ye adamadenw ka dɔgɔ ye o man kan ka don olu wolo la kɛra man kan ka saraka dun a y'a di minnu ma olu y'a don a nege bɔ olu la a seginna a taara a ye tile damadɔ kɛ dun a ye sira ɲini a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka baara ka sara min bɛ d'a ma n'o y'a ka dumuni ye ntamaro ye a y'o ntamaro fara ɲɔgɔn kan o ɲuman k'o kɛ segi kɔnɔ ka musuwari bir'a da la k'o t'a bolo ka na n'a ye ka na kira fo a y'a kun bɛ nisɔndiya kelen ye o ye baro kɛ a ko nin ye hidaya ye hidaya de yɔrɔ a ye fini bɔ a da la ka kelen de kɔrɔ k'a bila a da a ko nin ye sabanan ye saba ma dafa sa a tɔ tora nin yeli ma u taara su don yɔrɔ dɔ la a y'i to ka nin ye Ala kira la a ye nin ye Ala kira la min kɛ a ko siga kɔni t'a la sa ko min fɔra n ye k'o de ye komi ale tɛ maa ye n'i bɛ girin k'i pura a kan n'anw don n'an bɛ girin k'i pura a kan i ma di ko n'a fama n'a ma n bɛ girin k'a minɛ o tɛ Ala kira ye dɛ a ka girin munna hayiba dɔ de dalen b'a kan Alahu Taala bolo hayiba o ye mun de ye hayiba ye fɛn dɔ de ye ni Ala b'i fɛ a bɛ bonya façon dɔ da i kan ni mɔgɔw y'i ye o bɛ k'i fɛ nka sɔrɔ u bɛ siran i ɲɛ hali wulu fatɔ a tɛ hayibatigi kunbɛn a n'a ka fa bɛɛ ni fa hayibatigi ni wulu fatɔ bɔlɔn bɛɛ wulu a bɛ taa fa nɔ in fɛ
ni bɛ taa ka sira fɛ hali an ka fato n'o ye hayibatigi yɛrɛ b'a nin ye fato de nin t'a ka jugu ni ne ta ye a b'i den kɛrɛfɛ bɛɛ tɛmɛ Allahu akbar an bɛ se k'i girin ka taa fɔ suden ma na taa mais a y'i poro ala kɛrɛ la a ko ne ye maa min ɲini o de ye ne fa ni n ba a bɔra ni kuma ɲɛ ye k'a fɔ a nana u y'a kɛ jɔn ye cogo min a y'o ɲɛfɔ a tɛ sisan delikɛla dɔ bɛ na foyi tɛ ne ka so n'a fɔ anw ɲɛ yan i b'a sɔrɔ nkalon don foyi t'a n'a ko k'a muso banna n'i b'a nkalon don a muso banna tɛ n'a ko n fa sara nkalon don a fa nkalontigɛlaw don ninnu ta n'u ye min fɔ kɛlaw de dalen b'a la a ye nin fɔ a ye min kɛ ne tun bɛ kɛ den ne bɛ jɔnyala o de la o yɔrɔ bɛɛ ala kɛra ni hinɛna la a ko a fɔ i ma t'i kɛ ye k'a ka i kuma bɔ wari f'i ye ka taa ɲininka d'a ma ne ye mukatibu jɔnya ye sa والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم ان علمتم فيهم خيرا واتوهم من مال الله الذي اتاكم تمام من ناين فعل كلا كا فا اما تيكي ادو اسكا فما تيكي ngasa min ko kaka tafo no ko min beke o beke na idama bina beke na idama bina do beke annafo mam ni na abole we dum ni ngasa skele me ko matike n'a sɔrɔ e tun bɛ se ka ne ma yɛrɛ fɔ ni wari min n'i bɛ se k'o fɔ ne ye matigi kɛ yɛlɛlafa b'i jan ne k'e kuma boli wari fɛ yen ayiwa ayi nin ye yɛrɛ dɔnbaliya ye nka sa t'a dɔn min y'a don nin da sigi a t'o dɔn ale ma a b'a minɛ sɛbɛ ko ye ale ma n'i dɛsɛ k'a bɛ sunɔgɔ wa tuma bɛɛ jɔnkɛ bɛ na matigi kɛ n kuma b'o de fɔ a bɛ wuli k'i sigi a ko min ye muhalu ye dɛ a bɛ to k'o de ye sogo la n'a fɔra wuli k'i sigi su kelen su fila su sabanan dugu jɛlen a ko cɛ na yan ko ne k'i kuma bɔ wari de f'i ye wa ko ɔhɔn a ko i bɛ ndamadu ju 3,000 i b'o turu n ye n'a bɛɛ minɛna k'a bɛɛ minɛ n b'i hɔrɔnya ayiwa donc n'a fɔra ni ma nkalon don n'a fɔra e ba ko nkalon don Madina jɔn bɛ se ka ndamadu ju 3,000 sɔrɔ cogo di k'o turu i bɛ baara min kɛ mati kɛ sara tɛ d'i ma i sera baara kɛ ba wɛrɛ fɛ ka sara sɔrɔ n ye nin fɔ a y'a fɔ a ye min kɛ ndamadu ju 3,000 o yɔrɔ bɛɛ ala ka bon ni fɛn bɛɛ ye Allahu akbar min kulli shay'in o de kosɔn ni fɛn fɛn silamɛkɛ ye a kana i dépasser ala ka bon n'a ye i bɛ ala min nɔfɛ fɛn bɛɛ fɛn ni fɛn bɛɛ ye nin ye ala fɛ fɛn bɛɛ a bɛɛ ye fɛn ni a fɔra a ye dɔrɔn a wulila ka na fɔ ala kɛra matigi kɛ ɲɛ fɛn fɔ a ko ma sɔn n ka sa biya sɔn na ko n ka ndamadu ju 3,000 turu ko n'o minɛ na k'a bɛ n kan hɔrɔnya ala kɛra ko Allahu akbar ko Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ a ye sababu fara ɲɔgɔn kan i ye kuma min fɔ ne to ayiwa a ko an balimakɛ filɛ nin ye a wulila anw de ɲinini ɲɔgɔn u y'a kɛ jɔn ye an n'an ye ɲɔgɔn ye a tubira an bolo a donna silamɛya la a ko sisan sa a matigi kɛ ne y'a fɔ n k'a k'a fɔ a matigi kɛ a k'a kuma boli fɛn fɔ a ye matigi kɛ ndamadu ju 3,000 de fɔ k'a k'o ɲini ni min bɛ se k'a dɛmɛ a nana taa nin ni min bɛ se k'a dɛmɛ dɔ i kan don ne ye ndamadu ju 100 di dɔ ko ne ye 200 di dɔ ko ne ye 50 di dɔ ko ne ye 20 di dɔ ko ne ye 40 di dɔ ko ne ye 10 di denmisɛnnin dɔw sɔrɔla ko ne ye ndamadu ju 2 di hatɛ 2 i b'a di masa min ma a ka bon o bolo ka tɛmɛ e kan i b'a di ala min ma a ka bon o bolo ka tɛmɛ e kan ncini ale de b'o kunbɛn a m'a fɔ dɔrɔmɛ kelen i kana jɔ a la ni dɔrɔmɛ kelen n'i y'a saraka n'a ala y'a minɛ a b'a kɛ komi soden a b'a lamɔ i ye dɔɔni fo ka taa soden kɔkɔ alikiyama don i ma na a b'a fɔ ko e bɛ nin soden dɔ ma ko ayi i ye dɔrɔmɛ kelen min di fantan kama karisa ma se ne ma o de filɛ nin ye a minɛ i ka yɛlɛ a kan o y'i ka sarati tigɛlan y'i bolo nin fɔlen ala ka taa ko cɛ ma k'a ka taa pipiniyɛri dilan ndamadu bɛ turu min kɔnɔ kabini kɔnɔ fɔlɔ sani ka taa turu don ma k'a ka taa a ka matigi kɛ a ka foro yira a la a ka dingɛ sen a dalen bɛ ala la a kɛra dalen bɛ ala la ale ye dɔgɔtɔrɔ de fɛnɛ n'i ye dingɛ sen i bɛ nin k'a kɔnɔ ka ji kɛ k'u sɔn tuma min ni dingɛ cayara a n'a fɔ ala kɛra ko ayiwa ko dingɛ cayara a ko baasi sini n yɛrɛ bɛ taa i ka foro la nka kuma lamɛn dɛ a bɛ f'u ye ko ndamadenw bɛ maga o b'a kilo 1 feere dɔrɔmɛ 400 riyali 400 riyali 400
o ye damadɔ den jumɛn ko kira bolo ye damadɔ ju minnu turu ko si dɔ don o de ye ajuwa ye iriyali 400 o bɛ jeli ma dalasi 16 a kilo 1 a mɔgɔ bɛ girin ka barika kosɔn fo taa se tuma min nin kɛra nin don selen kira kosɔn ko an bɛna taa an balimakɛ ka foro la sabaw taara a nɔfɛ kira y'i sigi dingɛ fɔlɔ da la a ye min fɔ ani ala cɛ la a y'o fɔ i mana e ka yiri bɛɛ sa n ka cɛ e tɛ fɛn fɔ o e tɛ fɛn u ka angɛrɛn tɛ u ka angɛrɛn tɛ ala de b'a fɔ antum tazra'unahu am nahnu azari'un i bɛ ɲɔkisɛ min da ala de b'a falen foyi tɛ se k'a falen ni ala tɛ a y'a minɛ a ye fɔlɔ minɛ bisimila a y'o turu tɛmɛna a ye dɔwɛrɛ minɛ a ye fɛn fɛn min da a bɛɛ minɛna kelen ma sa a la n tamaruju tɔ tora 2000 ani 300 o sɔrɔla o turula tɔ tora jeli ye 700 a nɛnɛ ala kɛra ko tɔ 700 n yɛrɛ y'o di ale yɛrɛ y'o di n'ale ko k'a y'o di ka ban n tɛ ko ɲɔgɔn min sigilen ko karamɔgɔ to yen ne bɛ nin di a banna o b'a di ale kosɔn n tamaruju minɛ ta Salman Farisi a hɔrɔnyara ni nin de ye jeni ka ladilikan ala kɛra a tun bɛ ka jeni ɲini ala kɛra o ala kɛra kelen foyi jaasilen tɛ arabu jamana ka tɛmɛ jɔnkan hɔrɔnyalen kan jɔnkan hɔrɔnyalen i tɛ da la i tɛ hɔrɔn si den sɔrɔ ale kɛra ye Salman Farisi a bɛ nin de yɔrɔ la min kɛ a ko ni ma titiri di nin ma maaw tɛ nin titiri dɔn ayiwa handadi don a ko Salmanu minna ahlal bayti a farala sirifu kan an ka cɛ parce que patron y'a fɔ ka ban a y'a far'u kan a far'u kan a banna bon diɲɛ kow bɛ taa nin sigi ni o don a ma ɲini silamɛw fɛ o k'an dɛmɛ ni mun ye an ka kuran wari ko an k'o ɲini u fɛ an balimakɛ bi yan n'an ka directeur an bɛna kuma d'a ma a ka dakurunya 2 f'an ye ne Ustaz Mahamud Diko ye falyatafaddal ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على رسول الله آمين يا رب لك ما سبب آمين يا ربي لك يا رب من غرف آمين يا رب لك آمين اللهم صل على سلم ايه استاذ اللهم صل على رسول الله سلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله اسلامو ايه استاذ قربانا كرم غايا فتوكو ولا هلا كلين دو mi kuranko ina nye ayo afɛrɛw ni dabali dɔw tigɛ pour que kow ka nɔgɔya nɔgɔya in tɛ dɔwɛrɛ ye an delila ka hakilina dɔw sɔrɔ o y'a ɲɛ kariti dɔw dilan barisa ko in n'a wari cayara lahalaya min bɛ sen na ko wari bɔ yɔrɔnin kelen a ka gɛlɛn tuma dɔw la denmisɛnnin dɔw nana an dɛmɛ kariti ko in na an ɲɛ karitiw dilan ka sigiyɔrɔ caman k'a la Allahu akbar 5 kariti bɛ yen 2 ta bɛ yen 1 ta bɛ yen 500 ta bɛ yen 200 ta bɛ yen n ko n bɛna bɛn ni karamɔgɔ ye yan ayiwa ka na kuma in an ka jɛ k'a bonya di silamɛw ma ni ala sɔnna an n'ale b'a la k'a fɔ n'ale ye a da barikama in k'a la inshallah ni ala sɔnna a ko ni sababa bɛ bɛn inshallah ko in ka se ka kɛ fɛn ye ayiwa a ka fɛgɛya a kana giriya maaw kun barisa kuranko in ka gɛlɛn ni facteurs ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔni a wari bɛ caya n'a sera 100 yirikaw ma a sarali bɛ gɛlɛya ɔ nin ye fɛɛrɛ ye kariti dilanlen don a bɛ arajo islamique la yan dɔ bɛ sɔrɔ ni ala sɔnna an karamɔgɔ yɛrɛ fɛ yen inshallah n b'a bila yen ni mɔgɔ min sera ka ayiwa hakɛ min ta 200 ta don 500 ta don 1000 ta don 2000 ta don an b'a ɲini ka an ɲɛ hakilina min sɔrɔ la o de ye ka kariti ko in kɛ kuda ye waati o waati ni maa min wulila n'i b'a fɛ ka arajo dɛmɛ n'i nana o kariti in san o bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɛmɛ s'an ma